amina nafila di nafila min fɛn ma bɔ fɛn na masalan lahiya setɔ filɛ e jigi tigɛlen don ka fɔ i tɛna lahiya sɔrɔ ɲina i b'a kɛ ka kɔn yanni lahiya ka se sɛmɛnɛ kelen e ta ye baara ko de i ye muso de i bi furu fɛ i ye cɛ de i bi fɛ ka furu kɛ i ye furu kɛ i ma den sɔrɔ diɲɛ hami o hami ni hami kɔni si dɔnna nafila in bɛ se k'a bɛɛ kɛ mɛ nafila in bɛ kɛ sɛmɛnɛ kelen kɔnɔ i ti don bila su o su yanni ka da i bɛ nafila in seli nafila in ye jɔkɔ fila ye n'i ye fatiha kalan n'o ye alhamdulilahi rabbil alamin arrahman arrahim fo ka taa se wala dalina amin siya kelen i bɛna fɔ iza jaa nasrullahi wal fatuhu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaban siya kelen n'i ye jɔkɔ fila kɛ i bɛ tahiya kɛ i bɛ salamu bila i bɛna fɔ astaghfirullah siya kɛmɛ i ye istighfaru kɛ dɔrɔn o tuma salatu min yɛrɛ kan ka kɛ i bɛ girin ka don salatu in yɛrɛ kɔnɔ siɲɛ kelen n'o ye allahumma salli ala nabiyil habibil mahbubi alwadudu i b'a kɛ jateda jumɛn na 92 o de bɛ bɔ ni muhammadu ye o tuma n'i tilala dɔrɔn i bolo ja i k'a fɔ ko ala k'a kɛ alakira kosɔn i bɛna kɛ fo sɛmɛnɛ kelen ni sɛmɛnɛ kelen dafara i bɛna tamurukisɛ ɲini tamurukisɛ min n'a ma tiɲɛ woti min na foyi tɛ min na tamurukisɛ cɛ ɲuman i b'a ɲini den 92 i bɛ dugawu d'a kan i ye baara in kɛ sɛmɛnɛ kelen n'a fila kɛ hami min kosɔn i b'o da tamuru in kɛ i bɛ sɔrɔ ka tamuru in ta ka bɔ walima hali n'i yɛrɛ ka du kɔnɔna don i b'a tila denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa ban nin kɛlen kɔfɛ o ye k'i sigi ka ala filɛ ni ala ni alakira sɔnna i mana kɛ diɲɛ hami o hami kama fo ala ka bɔda dɔ d'i ma juru de b'i la o i bɛ baara de ɲini o furu ko don taama ko don bana de b'i ka maana bana dɔ de b'i yɛrɛ la i ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ fura ma sɔrɔ a la diɲɛ ko o ko don i b'i ja ka nafila in kɛ sɛmɛnɛ kelen an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ nafa ye ala k'a kɛ baraka ye an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ala k'an bɛ diɲɛ waati bɛɛ